On est jamais si il y aura des temps. Mais aw baara kɛ nin na cogo di dɔgɔ mais aw bɛ se ka sunɔgɔ nin na cogo di ou bien sunɔgɔ tali la aw b'aw jɔ ka si yan mais e bɛ se ka sunɔgɔ kɛ maɲumako la cogo di ka tila ka baara kɛ ka wuli ka baara kɛ o la o bɛ se ka kɛ cogo di ka sunɔgɔ kɛ maɲumako la ka tila ka wuli ka baara kɛ n'i dun ye salifu mankan mɛn k'ale ye fɛn bɛɛ kɛ polisi ye salifu de fɔ dɛ k'ale ye fɛn bɛɛ kɛ polisi ye nin ye jeunesse yɛrɛ mɔgɔw ka fɛngɛ poste ye jeunesse mɔgɔw yɛrɛ bɛ poste min na nin y'o poste kɔnɔna de ta mais a lajɛ nin sira a ɲɛna donc a lajɛ se foyi t'a ye dabali foyi t'a ye a lajɛ. I bɛ devanture in bɛɛ de ta sa o la mɔgɔ minnu bɛ jeunesse dɔn olu b'a dɔn bɛɛ an mana bɔ ko nin ye jeunesse ye a lajɛ devanture filɛ nin da la da filɛ nin e kɔrɔlen ba tɛ a bɛ ka filmer yan ne bɛ ka filmer de c'est bon. Je me suis devanture d'Areni. Pardon. Je me suis d'affaire. S'il vous plaît. Sabe o que é o Shaima do Fusila? Nem Shaima.